Voilà foli ni tani an b'o ta k'o kɛ ka BB Media filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ a bɛɛ sigiyɔrɔ la k'a jira la k'a fɔ k'an b'an kɛ émission kurakurani kɛnɛ kan min yɛrɛ mana ma fara ka bɔ a la fɔlɔ n'o ye du kɔnɔko ye. Du kɔnɔko n'i y'a mɛn ko dugu jɛra i bɛ taa sɔrɔ du de ka di, n'i y'a mɛn jamana jɛra du de ka di, n'i y'a mɛn hali diɲɛ yɛrɛ ka di i bɛ taa sɔrɔ du de ka di. N'i ye mɔgɔ kɛtɔ ye k'a fɔ ko nin dugu in man di i bɛ du min kɔnɔ o du de man di fɔlɔ sinon n'i ka du ka di hali n'i bɛ togoda de la togodala mɔgɔw ma dɔgɔyama tɛ hali n'i bɛ togoda de la i bɛ taa sɔrɔ lafiya b'i kan. Nin waati in na an b'an ka émission kɛnɛ kan n'o ye du kɔnɔko ye. A denkɛ n'a balimakɛ dɔ Abubakar Sidiki Njayi ka foli di BB Media filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna masala kunkurunin k'a kan ni n balimamuso don n'a nata la a bɛ se ka kɛ an n'an balimakɛw bɛ baro kɛ. Nin waati in na an bɛ foli ni ta ka don BB Media kɔnɔ ka foli ta ka lase an ka BB Media baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka foli di an ka sponsor officiel ma nin waati in na Ɲamanakaw fɛ Espace Balibi téléphone ko ɲuman na ani téléphone dilancogo ɲuman na k'a fo ka barikada. N'an ye Espace Balibi fo an tɛ ɲinɛ Balibi couture kɔ minnu bɛ tisi kalako ɲuman bɔ k'a d'i ma à la minute et puis à la seconde. Nin waati in na ni balimamuso bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila don. Nin waati in na ni balimamuso bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛna kuma tɛngɔ a la a fana bɛ a kɛ foli kɛ k'a ka présentation kɛ. N balimamuso kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi an bɛ Ala tanu. Ok. An bɛ BB Media lajɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. An sigilen filɛ nin an ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye du kɔnɔko ye ni Ala sɔnna a ma bi ta tɛna kɛ basi ye min ni a n'an bɛ dɛsɛ aw denmuso de bɛ kuma bara la ni o ye Madame Kunta Fatumata Jara ye ni Ala sɔnna a ma. Voilà Madame Kunta tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen Madame Kunta kelen tɛ yan ne yɛrɛ fana kelen tɛ yan an n'an balimamuso wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a fana b'a yɛrɛ présenter. Salam alaikum ne tɔgɔ ye Nana Sulemani Balo an b'a ka émission mandi kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ ko du kɔnɔko. Voilà nin waati in na sisan An ka invité y'u présenter. Madame Kunta. Naamu. An ka du kɔnɔko ka ca bi. An ka du kɔnɔko ka ca. Siga t'o la. Maintenant kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli de an bangebaaw ma an bangebaa cɛman n'a musoman an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ n'i y'a mɛn den cɛman ni den musoman i taara ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ bangebaa ɲuman dɔ de b'i la an b'o fo k'u barikada. Madame Kunta. Naamu. An ka du ninnu kɔnɔna na bilama a ka gɛlɛn dɛ. Siga t'o la. A ka gɛlɛn. Nana an ka du kɔnɔna bilama ka gɛlɛn. A ma nɔgɔ yɛrɛ. Voilà maintenant nin waati in na sisan n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ balimamaw bɛ ka ɲɔgɔn wele polisi la tribunal la taga bɛ ka bɔ a la tiɲɛko kɛlɛw bɛ yen nɔ hakilina jumɛn b'aw bolo ka ɲɛsin an ka du kɔnɔnaw ma mun b'a bolo n'a bɛ se k'o d'u ma par conseil. Ayiwa Monsieur Njayi sani an ka don kuma na an bɛ hakɛto ɲini an masaw fɛ sabula kuma ma nɔgɔ tiɲɛ don olu ye sɛfan kɛnɛ de ye ni bin'u kan kara n'u bin'i kan fara kara an bolo fila b'an kɔ an bɛ yafa deli u fɛ i b'a dɔn balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ne yɛrɛ kɔni ka jate la masaw nɔ b'a la masaw nɔ b'a la sabula mun na ni denkɛ fila bɛ e bolo min ka kɔrɔ se t'o ye se bɛ dɔgɔnin de ye i kan'a yira dɔgɔnin na komi se bɛ o ye hali n'a sɔrɔ o de ye den ye muso bɛ kɔnɔɲɛ 10 kɛ i den dɔ bɛ yen min ka di ye ni kan'a yira a la k'a ka di ye ka tɛmɛ tɔw kan kelen bon den min ka di e ye n'o kɛra setigi ye kan'a to a ka ta i ɲɛ kan k'a ka di ye sabula mun na ni den setigi y'a dɔn k'a fɔ k'ale ka di a masa fila dɔ la kelen a bɛ tiɲɛni kɛ kelen a t'a kɔrɔ bonya bilen sabula se b'ale ye kelen nafolo b'ale bolo a ka di a masa ye. Madame Kunta ne bɛ sɔn i ka nin yɔrɔ in ma parce que n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna Madame Kunta n'i ye jateminɛ kɛ i ko den u bɛ ɲɔgɔn wele polisi la balimamaw ko ɲɔgɔn wele polisi la ko n'i y'a jateminɛ e bɛ jigin masaw la parce que ni se kɛra dɔgɔnin ye k'a sɔrɔ se tɛ kɔrɔ ye maintenant ko dɔgɔnin bɛ se ka tiɲɛni caman kɛ on dit an b'a fɔ ko ni mɔgɔninfin kɔrɔbayara i hakili bɛ kɔrɔbaya bon n'i bɛ ka kɔrɔbaya fana ka se âge dɔ ma kɔrɔ fana y'a damata bana de ye an ka masa minnu bɛ yen nɔ ni Ala y'u ta n'a ye si jan d'u ma est-ce que u tɛna denmisɛnniya la wa o fɔra an ɲɛna ko ni mɔgɔ kɔrɔla kojugu k'i bɛna denmisɛnniya de la o tuma na n'u nana denmisɛnniya na e min ye mɔgɔkɔrɔba ye nin waati in na mɔgɔkɔrɔbaya tɛ sijɛ ye mɔgɔkɔrɔbaya ye mun ye hakili maintenant ni masa ye nin f'i ɲɛna i kɛ tan e de ye dɔgɔnin ye mais nafolo bɛ ye k'o ka tɛmɛ e kɔrɔkɛ kan ni kuma min fɔra i ɲɛna a minɛ kɛ masa ka kuma ka don mais n'i bɔra a bila da la i ka t'i ka baara kɛ n'i balima ye o tɛ se ka kɛ wa. I b'a dɔn o b'a sɔrɔ a ma kɔrɔbaya ka se o niveau ma quoi ne yɛrɛ ye action dɔ ye
dɔgɔnin se b'a ye se tɛ kɔrɔ ye dɛ mais ni du kunkan ko kuma fɛn o fɛn nana ba b'a fɔ dɔgɔnin de ɲɛna kɔrɔkɛ b'a mɛn da wɛrɛ de la sinon ba t'a fɔ a ye ko nin ko masina in bɛ yen. Bon madame Kuta o ye aw musow kɛ baara da an balakaw musolakaw olu kɛ baara dɔw ye n'i y'a jateminɛ très généralement i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔ cɛ an ka tulonkɛ dabila i bɛ taa sɔrɔ du min bɛ yen nɔ bi ne cɛkɔrɔba ka ca musokɔrɔba ka ca mais a cɛkɔrɔba man ca o du de ka ca bi i bɛ taa sɔrɔ dusukasi tɔɔrɔ cɛkɔrɔbaw bɛɛ taar'o da Ala ka wele sera a bɛɛ ma wallahi. Mais e bɛ ka cɛkɔrɔbaw ka taali kɛ dusukasi o bɛɛ tɛ se ka kɛ dusukasi ye dɛ. Madame Kuta dusukasi nɔ b'a la Nana. A caman y'o ye dɛ. A caman y'o ye. Voilà. Madame Kuta dusukasi nɔ b'a la ni cɛkɔrɔbaw tɛ saya cayalen muso dusu tɛ kasi ya. Ayi dɛ mais muso ka dusukasi ni cɛ ta tɛ kelen dusukasi yɛrɛ e ma ye kuma caman cɛ dutigi caman ka saya ka ca n'i y'a ta 100% a tilan bɛɛ ye muso ye. Voilà. Jateminɛ kɛ mani n'i donna bio sisan par exemple n'an bɔra yan nɔ sisan k'an bɛ taa yanni Fana cɛ sisan n'i ye recensement kɛ duw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ musokɔrɔba de ka ca cɛkɔrɔba man ca duw kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ dusukasi de bɛ cɛ fa. I b'a dɔn wa musow fana dusu bɛ kasi dɛ mais est ce que muso tɛ se ka dusukasi maîtriser de ka tɛmɛ cɛ kan. O de la sinon wallahi cɛ bɛ ko dɔ kɛ muso la n'i y'a tilan fila ye k'a kɛ cɛ la a bɛ fatu. Ɔ sa mɔgɔninfin ko ko minɛ cogo tɛ kelen ye muso bɛ ko dɔ supporter douleur ɲanfan fɛ cɛ tɛ se k'o supporter n'o sera cɛ ma dɔrɔn o ye direct de an b'o yira yɔrɔ bɛɛ mais muso ka degun muso b'a ka degun k'u kuma dɔ la a o de kosɔn a bɛ fɔ ko muso teri fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye a ka kunkɔrɔdɔnna o tɛ tiɲɛ ya. O ye tiɲɛ. Par exemple sisan n'an bɛna furu kɛ ne furu bɛna kɛ sisan an mansaw ka bilali sira kan fɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ fɔ ko n'i taara k'i k'i sigi ka ɲɛ ko ginofɔɲɔgɔn i teri i balima ko n'i taara furu yɔrɔ la k'i ka kunkɔrɔdɔnna de don ko n'a fɔra yomali kiyamati jɔ jɔn bɛ se k'e seriya muso seriya k'a ka kunkɔrɔdɔnna de b'a seriya a bɛɛ bɛ k'ale de ɲɛna a bɛɛ bɛ fɔ ale de ɲɛna n'a gɛlɛyara a ma a bɛna kasi k'i kunkolo da a ka kunkɔrɔdɔnna a bɛ kasi walima a b'a da a kɔnɔ kan a bɛ kasi a ka kunkɔrɔdɔnna ɲɛji b'a ka kunkɔrɔdɔnna ɲigin a bɛɛ kɛra ale de ɲɛna tu vois muso bɛ se k'o ku mais n'o kɛra cɛ la dun an b'a kɛ cogo di e bɛ circulation accident cayalen circulation na a bɛ kɛ dusukasi ye a ka dɔ yɛrɛ delila ka ne yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ awɔ parce que ni ko min n'a fɔ a don n tɛna na tɔgɔ fɔ dɛ ni n'a tigi bilala ɲɔgɔn na de a bɔra k'ale bɔra ne ka dusukasi ye a taara an ka moto cɛŋana ne nana ne y'a fɔ sufɛ ka kuma fɛ a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ne de y'a kɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ dun bolo ne m'a kɛ fɛnɛ. Voilà bɔtana sisan Nana Kadija balo ko ka ɲi dɔ delima k'ale yɛrɛ fana sɔrɔ bon tu vois n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna c'est vrai e ka jateminɛ kɛ hali kansinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛ yen o gɛlɛya dan ye o ta ye a bɛ na o gulu kɛ gɛlɛya yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ sinamusomɔgɔw ta kan mun b'o kɛ. Bon o fana ni i b'a fɔ ne ye kelen min fɔ sisan ne bolo kelen de don quoi i b'a sɔrɔ ni se bɛ dɔgɔnin ye ba bi o muso ja yɛrɛ ye quoi donc ni dɔgɔnin muso ja i ye alors que yanni dɔgɔnin muso ka na kɔrɔkɛ muso de tun bɛ yen ale de tun ye fɛn bɛɛ ye maintenant ni dɔgɔnin muso nana ni e nana yira dɔn in na ko nin ye setigi muso de ye k'o diyaɲɛ da i nin kan hali n'i y'a kɛ ne yɛrɛ ye dɔgɔnin muso tɛ ko diya ne ye o. I jɔ madame Kuta i b'a dɔn min ka kuma latigɛ ne yɛrɛ b'a dɔn yɛrɛ dɔn et puis fɛnɛ kɔrɔ bɛ yen nɔ dɔgɔnin bɛ yen nɔ mais ni ba banana cogo cogo kɔrɔ de b'u occuper ba la kosɛbɛ o b'a sɔrɔ dɔgɔnin bɛ yen nɔ hali don min na kɛlɛ wulila tantɔ ba wulila ka taa dɔgɔnin de fan fɛ se bɛ min a ma t'o fan fɛ dɛ se tɛ min a ko k'a bɛ tugu o kɔ ka taa ne fɛ fɛn dɔ f'a ɲɛna parce que o de b'a ladon. Voilà Nana Kadija i ka kuma tɛ kuma min ka kuma in sɔn ji la sisan mɔgɔ b'i bonya ba fɛ ka tɛmɛ dɔgɔya ba kan. O ye tiɲɛ. Hali ni wari b'i bolo. Voilà musokɔrɔba min b'a bɛrɛ k'a nɛgɛ ni finiw ko waati sera n baramuso na i kɛ fini di an ka taa ko ni dumuni nin sɔrɔla n baramuso i denkɛ nana ni nin dumuni ye bi i jɔn ka nin d'i ma ni minɛ i k'o dun n baramuso sari filɛ nin o fɛ n baramuso ji bɛ ɲɛgɛn na hali n'a sɔrɔ miliyari bɛ dɔ in bolo n'a ta ale nɛgɛ musokɔrɔba nɛgɛ walahi a bɛ tugu i nɔfɛ. Mais i b'a dɔn o fana yɔrɔnin na kɛ défaut bɛ côté bɛɛ la i b'a sɔrɔ fana musokɔrɔba dɔw bɛ yen min b'u bɛrɛbɛrɛ o man d'u ye. Ayisa i t'a bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ. Parce que ne y'a action ye wa o yɛrɛ balima furu don dɛ a yɛrɛ dɔgɔnin fa kelen ba kelen denmuso a y'a ɲini furu la ka d'a denkɛ ma ni y'a f'i ɲɛna mɛlɛkɛnin furulen ka na a nana gɛrɛntɛ dennin da la i b'a fɔ k'a balima den tɛ k'a gɛrɛntɛ dennin da la k'a gɛrɛntɛ dennin da la a nana fɔ cɛ ma ko
deni banabaatɔ la mɔgɔ do quoi a ti kɛnɛya n'a lajɔra dɔrɔn a bɛ bana donc cɛ yɛrɛ de y'a fɔ ko wagati min na muso kun tɛ ale bolo ni ale kelen don k'ale ba kun tɛ baara kɛ ale n'a dɔgɔninw kun b'a ba ka baara bɛɛ kɛ ne yɛrɛ kun b'u ye ninnu kun bɛ wuli 3h du matin cɛw u b'u ba ka fininɔgɔ ko k'a jɛ k'a da ni dugu jɛra ka ba ka daraka tobi o b'a sɔrɔ a bɔtɔ baarayɔrɔ la a nana ni tilelafana n'a ye ka na di ba ma wula fɛ a b'i ba ka daraka tobi u bɛ daraka dun a b'i labɛn a bɛ taa baarayɔrɔ la ba yɛrɛ bɛ tilelafana tobi a ba kun tɛ fini ko cɛ kamalenkɔrɔ a kan ka muso furu dimanche a ye fininɔgɔ ko juma Allahu akibar jumasi a kun kan ka muso furu a ye fininɔgɔ ko juma ka tila k'a fa dɔn fo b'a fa dɔn a bɛ ka a ye finiko la a birilen don a bɛ ka kulonkɛ bila a dɔgɔninw na a bɛ ka f'u ma ko dimanche don ne muso bɛ na ko bi kunɲɔgɔn ɲanguma b'a sɔrɔ ko aw birilen min yan sa ko b'a sɔrɔ ne ni muso bɛ sange kɔrɔ k'aw fila b'aw ka fini ko a bɛ k'o fɔ dɔgɔninw ma mais muso nalen muso lasirilen muso ka bana kun ka ca a ko muso ma ko min muso man kɛnɛ ale dun ba ka baara kɛ ale ɲɛ wagalen ɲɛna a ti bɛn ale ma bon ale dun fana tɛna se ka baara kɛ k'a muso to yan a ye muso bila ka t'u ka so muso taalen u ka so a y'i pangi bari bogotiginin dɔ la a y'i nɔrɔ o la wagati dɔɔni dɔrɔn o dennin ye kɔnɔ ta o ye kɔnɔ ta o somɔgɔw y'o gɛn o ye yɛlɛmana o tun b'a ba ka baara kɛ fo ka t'o jigi mais attends sisan ne ye kuma faamuya sisan kɔɲɔmuso min nana awɔ o kɔɲɔmuso kun tɛ ba ka baara de kɛ a kun bɛ ba ka baara kɛ dɛ mais a lasirilen quoi a kun tɛ sɔn baara ma a kɔnɔma mais o fɛnɛ ye bana de ye voilà a kɔnɔma kun tɛ sɔn baara ma ayi o ye bana ye dɛ mais dɔw bɛ yen nɔ kɔnɔbara daminɛ na o bɛ bana mais kɔfɛ o bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais k'a kɛ e ɲɛ tɛ yɛlɛ yɛrɛ fiyewu kɛcogo to fura t'o tigi ka bana na mais o fɛnɛ o dɔ ye sɛbɛ yɛrɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ɲɛna o de kosɔn aw musolakaw aw filɛ nin ye aw de ye du in bɛɛ ye diɲɛ yɛrɛ de ye aw ye Nana Kadija Balo diɲɛ ye aw de ye quoi ani Madame Kota diɲɛ de ye aw ye i b'a dɔn min don ne muso ɲɛna dɔrɔn du bɛ dilan ne muso tiɲɛna dɔrɔn du tiɲɛna par exemple e m'a fɔ sisan nɔ ko cɛ b'a ba ka fini ko mais cɛ y'a ka responsabilité de ta non il faut m'écouter s'il te plaît Madame Kota i y'i ta fɔ cɛ b'a ka ba ka fini ko a bɛ ba ka baara bɛɛ kɛ maintenant muso nana waati min na muso lajɔlen muso ka bana tɛ ka ban e b'a dɔn o ye min ye wallahi ni nana ni alikuranɛ ko n tɛgɛ da ka ma da ka saliya de bɛ muso in na awɔ kuma de bɛ ka na ni o mais saliya mana kɛ muso la a ma kɔnɔ da dɔ in na a ye kɛlen ka kɔnɔ da o la o mana du kɔnɔ o tun bɛ ba ka baara bɛɛ kɛ muso fɔlɔ jiginna muso fɔlɔ jiginnen o kɔfɛ dɔ in jiginna o ka den kunkolo dira don min na a ye dɔ in ka silamɛ furusiri kɛ a ye den sɔrɔ min fɛ kɛnɛma a y'o ka silamɛ furusiri kɛ a ye muso fɔlɔ in min bana nana taara u ka so a ye kɔnɔ wɛrɛ ta a kɔfɛ fo ka taa jigin a ma da ko kunkolodimi b'a la bon mun y'a to a tilala sisan a ma kɛ a tilala mun de kama sisan mɔgɔ m'a fɔ ɲɛna dɛ ɲɛkisɛ de y'a ye sɔrɔ a fɛ yen o de la a ye voilà o de kosɔn u ko wara fura tɛ foyi fo wara kɔ n'i ko wara jugu b'i bolo dɔrɔn wara jugu wɛrɛ ɲini kana fara kan a bɛ furakɛ a bɛ kɛnɛya a bɛ voilà mais cɛ y'a ka responsabilité de ta voilà sinon ni cɛ kun dara a muso kɔ kan ka to k'a fɔ ba ma a man kɛnɛ de a man kɛnɛ de a kun bɛ nin kɛ kɔrɔlen n'i y'a ye a tɛ ka nin kɛ se k'a man kɛnɛ de a kun tɛ ban bon an ka kuma kelen fana fɔ a la fɔlɔ depuis kelen cɛ o don min na n'i ye kɛ nin émission ye Madame Kota de nana n'a ye dɛ anw voilà ou bien nana awɔ siga foyi t'a la an kɔni t'i dɔn ne de nana n'a ye awɔ voilà Madame Kota nana n'a ye ne de nana n'a ye maintenant Madame Kota pour que nin ko ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛ ban ka du sigi a kɔrɔlen na ka du sigi a kɔrɔlen la ka danni sigi dabila dubaw kɔnɔ e cɛ wallahi n'i taara duba dɔw kɔnɔ bi i kamana bɛ gan wallahi a caman nana hali cɛ ka fili ta ba Bamakɔ voilà n'i nana duba dɔw kɔnɔ par exemple sisan nana ka ne invité ka taa du belebeleba dɔ kɔnɔ nana furu dɔ duba dɔ kɔnɔ n'a ye ne invité sisan ka na ne dun b'a maa bɛɛ dɔn ne b'a du mɔgɔ bɛɛ dɔn ne kɛna dɔrɔn nana kɛ dagani sigi a danlen don sigilen don a danna nana birankɛ kɛ dagani sigilen don nana nimɔgɔkɛ kɛ dagani sigilen don maintenant u bɛɛ bɛ ne dɔn u bɛɛ bɛ dagani minani de bɔ ka na di ne ma k'an ka dumuni kɛ c'est quoi nin ye mun ye ayi dɛ jɛ o ye duba yɛrɛ naturel ayi dɛ naturel tɛ ayi ne bɔra k'o kelen de fɔ dumuni ni kuma dɔ la n'a ye foroba daga bɛɛ tobi a tɛ mɔgɔ bɔ a bɛ tila ka fɛn sira de tobi tuguni ka mun sira to ye fɛn sira o b'a fɔ ten tɔ parce que pour que bɛɛ ka dumuni misɛnmisɛnnin duba caman merci a ye kuma dɔ fɔ sisan i jɔ mani Madame Kota nin ye kuma dɔ fɔ sisan a yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn ko fɛn sira e bɛ sira kɔrɔ dɔn a kan bɛ malo sira de ma quoi to sira walima malo sira o ye min ye fɛn min sira an ka segin a kan k'o tobi kura ye k'a chauffer k'a dun a fɔ de ma ko réchauffer mais Bamakɔ yan nɔ u b'a fɔ dumuni misɛnnin village la u b'a fɔ de ko bɛɛ b'i ka fɛn sira tobi maintenant
o kun tɛ village la dɛ bɛɛ t'a tobi dɛ ni wula sera wulala fana bɛ tobi wulala fana bɛna tobi i bɛ taa sɔrɔ ni min bɛ guala don min na o de bɛ wulala fana tobi ka di denmisɛnninw ma kɔngɔ b'a la a ye nin dun sani ka surafana mɔ wula ka jan wala a ye nin dun kɔngɔ b'a la a ye nin dun sani ka surafana mɔ su kolen don mais bɛɛ n'a kɛ dagani dɔw yɛrɛ ko 10 heures ni o bɛɛ bɛ Bamakɔ yan voilà ne bɛ ka min f'i ɲɛna ne bɔra k'o yɔrɔ de f'e ye sisan ne ko fo cɛ de k'a ka responsabilité ta responsabilité tɛ ta aw ko sa ni duba don ni dutigi bɛ du kɔnɔ depuis don fɔlɔ min na i ye daga sigilen ye i b'a fɔ min ye daga sigi i b'a fɔ a ɲɛna karisa nin daga jigi nin tɛ kɛ yan n'a sɔrɔ i muso tɛ n'i dɔgɔkɛ muso don ou bien i kɔrɔkɛ muso don i b'a fɔ komi e de don ne b'a f'i ma i ka daga jigi i b'i muso tɔgɔ fɔ n'a sɔrɔ karisa de kun don n kun bɛ fɛn min k'a la bi ne yɛrɛ de b'o dɔn mais komi e don nin daga jigi e kelen tɛ dɛ n tɛ fɛ ka mɔgɔ si ka daga sigi du in kɔnɔ yan tuguni sinon i miiri tɛ min na a bɛ bɔ a la n'a cɛ nana dɔrɔn i b'a cɛ wele k'a lasigi i jɔ karisa e de y'a fɔ i muso ka nin kɛ wa ayi ne ko k'a kana kɛ donc kangari da ye muso ye bi ta kɔfɛ n kana ye tuguni ka barama sigi yan ni jamajɛ dumuni n'a tɛ sɔrɔ a kana daga sigi ne ye dubaw ye yan nɔ olu bɛ ɲamafɛn dilan han n'u b'a dilan bɛɛ de b'a dun mɔgɔ si tɛ daga sigi ka da la u ba bɛ yen ayiwa bon sisan ne bɛna aw ɲininka de 3 ans mois pour que nin ko in yɛrɛ bɛɛ ka ban a fura ye jumɛn ye a ye fura fɔ an ɲɛna an kan ka mun de kɛ ne kɔni bolo a fura bɛ cɛ de bolo a kana bɛɛ da cɛ la sa cogo di cɛ de dutigi o fo dutigi k'i jɔ i dutigiya jɔyɔrɔ la a fura bɛɛ tɛ cɛ bolo dɛ i b'o dɔn sisan yɛrɛ kansinamusomaw ka ko ka ca ni sinamusomaw yɛrɛ ta ye fɛnɛ voilà kansinamusomaw tɛ dɔgɔ ni kɔrɔ muso ya voilà ni dɔgɔkɛ y'i muso ka limite yira a la kɔrɔkɛ fana k'a muso ka limite yira a la o tɛ se ɲɔgɔn ma n'i y'a yira i muso la nin ye ne kɔrɔkɛ de ne tɛ fɛ ne ni nin ka se ɲɔgɔn ma ni y'a mɛn tulo la don o don k'i ni muso kɛlɛla i ka furu b'a da fɛ fo n'o muso t'a cɛ fɛ dɔgɔnin fana kɔrɔkɛ fana k'o fɔ a muso ye nin ye ne dɔgɔnin muso de ye ni y'a mɛn don o don k'i ni karisa kɛlɛla i ka furu b'a da fɛ mais i b'a dɔn ko dun ma bɛn muso dɔw bɛ taali préféré n'o ye bon a da ka furu fɛ de voilà o de don ni t'i ka furu fɛ u bɛ tagali préféré n'o ye ne bolo kansinamuso ma o dɔgɔkɛ muso ni kɔrɔkɛ muso e b'i cɛ bolo e ni cɛ don ne ni cɛ don aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a kɛlɛ a fadenya jalan bɔra min an tɛ cɛ kelen kun a fadenya jalan bɔra i b'a dɔn fana mentalité min bɛ muso la a ma nɔgɔn quoi i b'a sɔrɔ kɛlɛ in caman i b'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ dɔgɔnin muso de fan fɛ sabula mun na ni kɔrɔkɛ in tɛ yen dɔgɔkɛ de kan k'a muso furu siri donc olu b'u ka sinaya kɛlɛ kɛ depuis ni kɔrɔkɛ bɛ balo de ça fait depuis cɛ bɛ balo la aw b'aw cɛ faga voilà parce que n y'a action dɔ ye dɔgɔnin kɔrɔ muso kɛlɛ la dɔgɔkɛ muso y'a fɔ kɔrɔkɛ muso ma ko karisa e tɛ ne dɔn sa mais e bɛna ne dɔn ne b'a dɔn e ɲɛ bɛ karisa la de k'a fɔ kɔrɔkɛ muso ma dɛ ko o ɲɛ b'ale cɛ la de o tɛ u cɛ faga voilà ko ka ala deli ko ala k'o cɛ mɛn o kɔrɔ de ko n'o tɛ n'o cɛ taara a y'a kɛ tan de n'o cɛ taara o fana bɛ taa de parce que o tɛna sigi ale cɛ kun donc depuis sisan ale y'a ka sinaya kɛlɛ daminɛ k'a sɔrɔ kɔrɔkɛ bɛ balo mais ne ko est ce que sinaya ko in ka tiɲɛ ta mɛn ban Mali kɔnɔ est ce que o bɛ Mali kɔnɔ bilen yɛrɛ kɔrɔkɛ muso ta ani a ka suma sa dɛ mais a ka suma dɛ hali ni dɔw ni banni kɛra du dɔw kɔnɔ o muso bɛ tila ka bɔ ni minnu kɔrɔla de u b'u sigi u den kama voilà ne tun bɛ n'o de fɔ ni min den ka ca ni den ye 5 ni 6 sɔrɔ i bɛ taa n'olu bɛɛ ye min mais dɔ fana bɛ se k'u furu siri ka to o du fana kɔnɔ o kɛcogo o tɛ kɛ a bɛ kɛ a ye kɔnɔ bon c'est là sisan comme l'émission a sera kuncɛ waati ma don n'a nata la an bɛna kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna n'Ala sɔnna ma min bɛ se ka mɔgɔw lafaamuya kosɛbɛ an bɛ foli di an filɛlikɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ partage kɛ ani minnu b'a like émission ye du kɔnɔko ye a denkɛ a n'a balimakɛ Abubakar Sidiki Njayi ani madame Kuta Fatimata Jara ani Nana Kadija Balo ni Ala sɔnna ma don n'a nata la an bɛna kuma fɔ aw ye an bɛna du kɔnɔko min bɛ du kɔnɔ an bɛna kuma kan komi an ye du caman kɛ sa madame Kuta i bɛ se k'i kɛ kumakan laban émission kɔnɔ i bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ye ayiwa an bɛ lajɛli jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo olu minnu sɔnna k'u ka temps perdu k'u sigi k'an ka jɛmukan lajɛ an b'u fo kosɛbɛ ka f'u ɲɛna k'u sɔgɔlen to BB Media la inshallahu ko BB Media projet baden de b'a bolo ka na c'est vrai ni Ala sɔnna ma u ɲɛ garisɛgɛ mana kɛ min ye BB Media b'o d'u ma ni Ala sɔnna ma Nana Kadija Balo oui i ka kumakan laban émission kɔnɔ o fɔ dɛ bon an bɛ folikan lase an lamɛnbaga n'an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma
ni y'an ka émission mandi ye n'o tɔgɔ ye du kɔnɔ ko komi an da ma s'a bɛɛ ma mais n'an bɛ taa an bɛna tila ka s'a ma du kɔnɔ ko wa hali sigiɲɔgɔnya ko dɔw bɛ komi a ma nɔgɔn. C'est vrai. parce que sigiɲɔgɔn jugu dɔw yɛrɛ ni n'olu bɛnna olu yɛrɛ bolo k'i y'u sinamuso de. a caman bɛ yen nɔ. Nana Kadija balo ti bɔ ko kɔnɔ fiyewu a y'o ya bɛ kuma kɔnɔ. Ayiwa ala k'a ɲɛ k'a d'a ma an bɛ foli di bɛɛ ma. Hakɛto kuma ka sɔli ala nabiyo karimu ala k'an bɛn waati wɛrɛ. Bye bye.